biye tarata marsi kalo kleta ani shegi samba fla aleni muganduru amunu sokoleno mali kuna fon na show ani kle anga foli ba bela jele a bismillah mali kuna fon konna na bamana kan kuna foni keneka kuna foni damna ka sangani kabrale aleka don kuna fona ko nay kunu tenendo marsi kalo kleta ani woluvla samba fla aleni muganduru anga premier ministre général de division Abdoulaye Maiga ale bola ka ikunda communicatika karagarane ala lafia bugo ka ulu feno kabrale aleka moni malakata fleri blake kabrale ale tokola femire anga gouvernement marabulu machama ulu kumekeneka aleni anga sanfe kalanso nyama aleni kalando ulu chama kumekeneka anga premier ministre général de division Abdoulaye Maiga fleri blake ko fa abola ka fulibla aleni tasibla ke kanya shipamba ka to makasangani ayuli ka jomunuke kana ko okum konnana aleni marachugo yala Alisa ameto anga premier ministre aleka kuna fonyo konnana kunu tene don kele na marsi kalu kleta an woluvla samba fla aleni mugandur konnana anga premier ministre général de division Abdoulaye Maiga abola kan nyogonda la jerenkeni kala metri mununi ulu yere kon kumbalenu kata udaka yoro la kerenkere yala menaka gouvernement marabolo bola ka communiquer blaka ira ka foni avril kalu kle fola ya soro kala metri ni mase iga kala yoro la ku ubedoti ke ka bo isarala o okum de konnana sa femire konne ni kala metri ni were kon yanga nyata ku ubna baro damne kan nyogon daraje were kon kani anga premier ministre général de division Abdoulaye Maiga inafo kidali kala metru ulu bola ka ke chugamina ubola ka la nyini chama ko were kon tingo anga gouvernement marabolo maula inafo femire kon ukataka ngaseke ulakana bisika sabati chugamina femire kon ukabalo ko ufene lakana bisika sabati chugamina ani femire kon udaga yore kerenkere nyala uka hébergement o ko bisika sigisenga chugamina o okum de kon nana sa femire anga ministre des anciens combattants Sadio Kamara ale fene kon kumbe kenenka général de division Abdoulaye Maiga aya ira ka fo uira kon bina uliga jo besiki senga wala sakani ma ko fota nunu ko kala nyinu ko usabati État-major général des armées ale bola ka kuna fonya jense kunu tenendo marsi kalu kleta ani woluvla samba fla ani muganduru konnana ayra la ka fo femire koni bingan wale abala ka wale alisa anga jamana fanchamana o okum de konnala ubola ka kuna fonya jense waira ka fo anga la kana tigla moko bola ka san fabrika jodo ke mire koni kala sababu e ka to femire koni bingan wale tigla ma do yo ulwere koni daga woro o sela ka do munu yere koni ni ulwere koni kumbe kolanda kerenkere ne ala u ka woro mbe no ni alebe wele ko ilenu ni ale ni Arazel mama janyo kona kosabe waira ka fani bingan wale tigla moko mununu were koni sigoro benenu kolonda masa ko mine chama were koni kumbu ubulu femire koni pika pe aleni keleke mine chejugu chama ko okumbeni mako fota nunu mbulu waira tukuni ka fo karido marsikalu kleta ani woro samba fla ani muganduru konnana angala kana tigla moko ka san febliga jodo se fo were koni bola ka bamba ka jekuludo ka dadigi ke olula anga jamana koran fa fe kerenkere ne ala lugu meizani alebe lere alere koni klebian fa fe kerenkere ne ala Tombouctou regiona waira ka fo ukawliga jon yere kon kala sababu e ka to femere kon bingana wale tigla mama tan kele nyoko ko ubola ko ulu bone unina machama ulu yere kon evacuer no ame wakati mina ina fo sisanno ku yere kon bola ko ukapika ku sabako yere kon la soro ku ka kele ke mina chama ka klaka ufene la soro état-major général des armées aira ka fo ubala ka uliga joko yere kon sigisinga marabulu dama do ulu yere kon nani e mama ni yere kon soro la bingan wale ale okum kon nani yere kon soro la ka ye ibe ka baraka ni bingan wale tigla moko yiko nyangiri ubeta ka ada ika waira ka fo uwere kon bibliga jo bela de lesike senga wala salakana ubesika seikana anga bamali bakonnana Ministri mini aleka bara beneno sharia ko aleni kiri kunkan kuma ani femire ko ne buna adamadeya hake ubeseka di chugamina ale bola kan nyogon dala jenke 8 marsi okum konnana ni jekulu mi ni ore kon be musula ko aleni chela ka ko lubla hake kele ale minen konoma o okum de la sa ayra la ka fo nyogon dala jenke la kunu tenendo marsi kalu kleta ani woluvla samba fla ani mukanduru konnana CCB la nyogon dala jenere ko ni bulla ko mi kasa ore musula ko uluka hake yemi ubeseka di o machugamina femire ko musula ka were ko ni bola ka kuma chema fo de kumbe u kan jenatike konnana kerenkere ne ala société konnana u bola ka u datula o temenen ko fe femire ko ne kasonge temenen ko fe Mamadou Kasonge ni ale kiri ale ni sharia ko ministre ayre ko ni bola ka folibla ale ni tasibla ke kan yeshi musula ko u ka buliga jola ayira ka fo jamana joli o teta musoko o sababu ya de la sa uni fenchama o kon kaka anga jamana konnana o temenen ko fe ayira ka fo femire ko ni musula ka were ko be de ku chamana anga jamana konnana
ka sanga ni u ka gadaw ye. O tɛmɛnen kɔfɛ ani kalanko kunkanko ye musolaka degun minnu b'u u kan a bɔla ko olu bɛɛ lajɛlen fɔ ale ni cɛw bɛ degun min ta ka u sɛgɛrɛ a tilala ka a da t'u bɛɛ la. A ka kumakan laban yɛrɛ kɔni na a yɛrɛ kɔni ye kangalimada kɛ a y'a yira k'a fɔ ni e cɛw cɛ ni i yɛrɛ kɔni minɛna muso tɔɔrɔ kɔni na sa k'a bɛ ɲangini ka o ta ka a da i kan. Anga jamana finitigilakaw ka kalanso meno ni ale be wele ko école maintien de la paix ni a tɔgɔ dalen no a lɔnɔ blondi la a yirala k'a fɔ olu bɔla ka tile 5 formation o sigi sen kan ni an ka jamana ko latigɛ cakɛdaw ye walasa ka caman ka o fara u ka dɔnniya kan. O hokumu de kɔnɔna na sa fɛn yɛrɛ kɔni centre national jikɛri ni ale ka laɲini walasa basigi bɛ se ka sabati jamana kɔnɔna na wa yira k'a fɔ fɛn yɛrɛ kɔni maaw ye maa minnu ni dɔnniyaba bɛ olu la olu yɛrɛ kɔni kun bɛ ni kɛnɛ kan ale ni lasigiden caman walasa faamuyaliw bɛ se ka kɛ cogoya min na. O hokumu de kɔnɔna na an ka ba Maliba ale kɔ kan ko ministre Abdoulaye Diop a y'a yira k'a fɔ ni ŋaniya min ni a bɔla Egypte jamana na ko a yɛrɛ kɔni ni Saheli jamana ko o yɛrɛ kɔni kunkilenna bɛ ta ko ni yɛrɛ kɔni bɛna se ka kɛ sababu ye k'a to u bɛ se ka faamuyali caman kɛ ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan fɛn min yɛrɛ kɔni Saheli ale yɛrɛ kɔni gɛlɛya ye kɔni bɛ se ka kɛ olu ma cogoya min na. Kasanga ni wakati yɛlɛma ale kunnafoniyaw kɔnɔna an ka meteorologue olu bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛ u y'a yira k'a fɔ ka daminɛ marisi kalo tile 17 la ka taa don marisi kalo tile 23 la san 2025 fɛn min ye tile funtɛni fanga ye o bɛna bonya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la. Sanfɛ lɛgali u y'a yira k'a fɔ o bɛna nɔgɔya. O hokumu de kɔnɔna la sa u y'a yira k'a fɔ tile funtɛni fanga o yɛrɛ kɔni bɛna dɔgɔya ka se 23 ma a cayalenba ko o yɛrɛ kɔni bɛna se 28 ma ko nka ka an ka jamana fan dɔ fɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye tile funtɛni fanga ye ko o yɛrɛ kɔni bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ 39 fo ka taa se 45 ɲɔgɔn kɔ ma. Tilala tuguni k'a yira k'a fɔ marabolo dɔw olu yɛrɛ bɛna sanji sɔrɔ ni wagati ko fɔta in na ka daminɛ Sikaso marabolo la Buguni Joyila fɛn min yɛrɛ kɔni ye Kulukoro ye ale ni an ka marabolo dama dɔw ka taa se fɔ Kita ale ma ani fɛn min yɛrɛ kɔni an ka faba kɔnɔna ye ko olu bɛ sɔn ka san ale sɔrɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ o y'a yira k'a fɔ ko tile funtɛni yɛrɛ fanga bɛna bonya kosɛbɛ ka ye marabolo la ka taa se Tɔnbuktu ma Menaka Nara ale ni Gawo ni o tile funtɛni yɛrɛ kɔni fanga bɛna taa a yɛrɛ sɔrɔ 40 ale ni 5 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la. An bɛ taa Douanza sibiri don marisi kalo tile 15 san 2025 sufɛ fan fɛ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni binganni wale tigilama dɔw ye olu bɔla ka taa Dangwalu Bore ale yɛrɛ kɔni mairie fɛ yen nɔ ka taa a minɛ fɔ a siso kɔnɔ ka taga ni a ye. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin marabolo in ye ale bɛ Douanza marabolo fɛ a yirala k'a fɔ a sigiɲɔgɔn olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛ k'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ka mairie ale minɛna binganni wale tigilama dɔw fɛ. An bɛ taa Masina kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Kolongo a yirala k'a fɔ sibiri don marisi kalo tile 15 san 2025 kɔnɔna na binganni wale tigilama dɔw donna ni marabolo kofɔta in kɔnɔna na ni moto ye ka taa tasuma ko o mɛnɛ u ka butigi dɔw la fɛn min ye u ka kalalikɛso dɔ ye ka tila ka tasuma mɛnɛ u la ka taa ni maa kelen ɲɔgɔn kɔ ye u yɛrɛ kɔni fɛ. O hokumu de kɔnɔna na fɛn min ye nin marabolo kofɔta in ma u yɛrɛ kɔni bɔla ka wele ko o bila an ka lakana tigilamɔgɔw ma ni olu yɛrɛ kɔni nana nin yɔrɔ kofɔta in na a yirala k'a fɔ u bɛ ka wele k'o bila an ka lakana tigilamɔgɔw ma walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ nin binganni wale ninnu na. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mauritanie maliyɛnden minnu ni olu yɛrɛ kɔni dagayɔrɔ bɛnnen don Mauritanie ma ni carte de séjour t'u bolo a yirala k'a fɔ halisa olu yɛrɛ kɔni bɛ ka tɔɔrɔyaw sɔrɔ Mauritanie jamana kɔnɔna na ni u b'a la ka gɛn. Maliyɛnden minnu ni olu yɛrɛ kɔni gɛnna ka bɔ Mauritanie jamana kɔnɔna na olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya ye k'a sɛbɛntiya. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Niger jamana ale ni Burkina Faso olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛ k'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɔla pewu Organisation Internationale de la Francophonie OIF la. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye Niger jamana ye ale bɔla ka a ka papier sɛbɛntiya kunu tɛnɛn don marisi kalo tile 17 san 2025 kɔnɔna na min y'a yira k'a fɔ a yɛrɛ kɔni bɔla Organisation Internationale de la Francophonie OIF ale kɔnɔna na pewu. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Rwanda relation diplomatique min ni o bɛ Rwanda ale ni Belgique ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ Rwanda ale bɔla ka dankari ko la ka sababuya kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Belgique jamana ye a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ka maaw b'a la ka waleya dɔw yɛrɛ kɔni ta min yɛrɛ kɔni tɛ ka kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Rwandalakaw olu yɛrɛ kɔni fɛla ye min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'u yɛrɛ kɔni bɛ ka kuma bayɛlɛma dɔw olu yɛrɛ kɔni ta ko o yɛrɛ kɔni ɲɛsin Rwanda jamana ma ale ni yuruguyurugu dɔw o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to fɛn min yɛrɛ kɔni ye bolodi ɲɔgɔnma min bɛ nin jamana fila ninnu ɲɔgɔn cɛ u bɛna dankari kow la.
o okum de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni Kigali ale bɔla ka tile 2 o yɛrɛ de kɔni di Bruxelles ma walasa a bɛ se ka taa ka bɔ u ka dugukolo kɔ kana na. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw kan bɛ sini ni Ala man ka jɔn na.